T'as appris un coup, tu vois, on va faire ça va? Malé, on a folie, babé, kelengele, on va faire mais à ma kenine. T'as appris un coup, tu vois, bonsoir, ça va? Malé, à Haketo, on a vidéo, on a direct partagé un page grand, puis on continue. Bonsoir, bonsoir. On a folie bébé kelenge. Dra, ko bichogoli, ça va? C'est le Koulibaly, ko kai. Abaka. Malé, on a folie bébé. Ma folie islam, on a folie no et assalamu alaikum. Amanjo doni. On kɛra fama ye mais ɲinɛ tɛ quoi ko kunna taabolo don il fallait que comme an kun bɛ sunkalo fɛnɛ na Bakis ko bɛ cogo di yeah man, I'm ready for tonight, man. You already know I'm ready every night for the game. It won't be no game, it's just gonna be a blowout. Yo, Mali, abe aketo kwa. Abe aketo mega video kani Android. Jeu chamambala jeu bitoka na Android là quoi. J'ai pas l'habitude de faire mes vidéos avec parce que il fallait tu sais que la vidéo quand la binateke. Bon Mali on a folie ba be kelele a beni yama a kera famai mais à ma kenyine ko nu tabolodo et puis ang me soumalo chera. Donc on a décidé qu'à temps donné ta quoi. Bon comme il y a une actualité au Kalama. Et à mes tribunal la Sini New York non et comme il fallait comme beko kaka dabla kan fla beko kaka dabla donc comme kan doy malla ubu ka barawla yo mo convoqué mo be kasola ubolo en re balba muso jene suko dugo ambado abi romna bi abu bolo ça fait un mois temena kunu bon comme tous les deux camps en fla be a décidé c'est ça ko banene ni fadene nyoro mangutu tien abna dabla en fait plenty do Kama millionnaire on a doromso nous va wele ko la reine sini ni ala sona nala manga jonya joana shuina sini ni nyangma o ba soro anye ko do doana bon ka fo malien de nyuma be aw munun ko ko abe buye fe aw munun ko ka be diko fe aw munu e malien de ye na ma voter ibeka ni beka nu bora kanenike ko mogo ne ma voter ibeka ke fa de ki baneni Mɔgɔ fɛn fɛn ne bɛ New York fanfɛla la ne de la ka buruja k'i photo ta k'i bila réseaux sociaux kan k'i fa neni k'i ba neni sini an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛ Queens n'o ye New York kɔnɔna ye civil court la an bɛ civil court de la fɔlɔ o court ye mun ye o ye n'i bɛnna mɔgɔ kan k'a ka hakɛ minɛ na n'i bɛnna mɔgɔ kan a ka dahirimɛ k'o minɛ na n'i bɛnna mɔgɔ kan ka kɛ sababu ye a kun bɛ mun sɔrɔ a m'o sɔrɔ bilen
ka fɛn fɔ mɔgɔw ma réseaux sociaux ka mankutu tiɲɛ o kɛra bana ye o kɛra tɔgɔ tiɲɛ o kɛra baara tiɲɛ ye o i bɛ to o kɔrɔti de la fɔlɔ kɔrɔti ye mun ye o ye tribunal de ye sisan a bɛ lajɛ a bɛnɛ hakɛ ka cogo di e ye mun pɛrdiya kɔnɔna na a yɛrɛ ye mun da e kan an b'a dɔn k'a fɔ ko juge sini juge tribunal la Queens New York yan a tɛna kɛ malien ye a tɛna kɛ jalo ye a tɛna kɛ keita ye wa a tɛna kɛ sanɔgɔ ye an b'a bisigi k'a fɔ kɔni sini mun ni mun ka kan o bɛ di o ma voilà bon plainte fila de bɛ yen fɔlɔ a yɛrɛ balimakɛ a denkɛ n'a dɔgɔkɛ Mohamed le parrain ne ka plainte bɛ yen Aramata Sanogo n'o ye an yɛrɛ kɔrɔmusoba ye Blackie muso o fana ka plainte bɛ yen plainte fila de bɛ yen an tɛ na caman an bɛna fila de ni Ala sɔnna donc o de kibaruya bɛ yen n'an b'a da a tulo kan mɔgɔ minnu bɛ Bronx ni mobili tɛ minnu bolo n'a bɛ fɛ ka terrain ta ka na a bɛ terrain 2 ABC 2 a bɛ terrain 2 ta ka na 7th Avenue 7e Avenue kan a bɛ terrain 2 changer a bɛ jigin Jukɔrɔ n'a jiginna Jukɔrɔ a bɛ terrain E ta terrain E o bɛ taa n'a ye fo Satfin Boulevard n'a bɔra a tɛ bloc kelen yɛrɛ bɔ laisse moins d'un bloc a bɛ tagama dɔrɔn n'a ye ɲininkali kɛ n'a bɔra terrain dingɛ kɔnɔ dɔrɔn a ka ɲininkali kɛ ko kɔrɔtu bɛ yen mɔgɔw b'u bolo chambre a man jan fo sini adresse yɛrɛ filɛ nin 89 17 Satfin Boulevard Jamaica New York nin de ye adresse ye n'a sera yen a bɛ ɲininkali kɛ u bɛ ye yira a la bon maliyɛnw sini an bɛ fɛ ka maliyɛn den ɲuman bɛɛ ye maliyɛn den ɲuman fɛn fɛn ko neni ko ka dabila ɲɔgɔn buruja ka dabila ka ɲɔgɔn photo ta k'o bila réseaux sociaux kan u ka dabila ka ɲɔgɔn masaw photo ta k'o bila réseaux sociaux kan u ka dabila komi kan fila bɛɛ bɛn'a kan k'a ka dabila sisan a bɛ dabila ni mun ye parce que kuma fɔra ka dɛsɛ vidéo fɔlɔ yɛrɛ kɛra ne kan ne Mohamed le parrain ne bɔra ko ne yafara ninnu ma ko parce que maliyɛn denw de don musolamɔgɔw don mɔgɔ dɔ de bɛ fɛ ne ka taa ko kɛ ko mun man ka kɛ n ka taa bɛn u kan n ka taa ko kɛ mun man ɲi maliyɛn den fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ k'a fɔ ko n yafar'u ma o de y'a tɔ juguya filanan kɛra ka sabanan kɛ ka naaninan kɛ n'i ko k'i bɛ se ka ko kɛ problème tɛ ko min ka di ye n b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la olu jamana tɛ yan ye dɛ Amérique bɛɛ ka hakɛ bɛ d'a ma bɛɛ hali président n'a bɛnna fatɔ kan fatɔ ka hakɛ bɛ d'a ma an b'o jamana de kɔnɔ sini anw bɛ taa juge ɲɛfɛ an t'a fɔ juge ye k'a ka bɛn u kan an t'a fɔ juge ye k'a k'u ka hakɛ minɛ k'a di an ma an b'a yira juge de la mun kɛra an na a ye mun d'an kan a ye mun bɔ an ka sɔrɔ la a sera ka mun da an yɛrɛ bakun kan an ka denbaya an b'o de yira juge la juge b'a lajɛ n'an ta ye tiɲɛ ye an ka hakɛ bɛ ta k'a di an ma n'an ta tɛ tiɲɛ yɛrɛ sini na Ala sɔnna an bɛ n'o ye n'a tɛ da o tribunal yɛrɛ ma n'an kan ka taa yɔrɔ min na an bɛ taa yen nin ko in kɔni nin ko in tɛ da sira la ni Ala sɔnna an tɛ kuma ka tɛmɛ Ala ta kan bon ɲɛ bɛ Aramata Sanogo a yɛrɛ filɛ nin ye a bɛ lin na n b'a essayer k'a ta ni dakuɲɛ hakɛ min b'a bolo a ka se k'o kuma maliyɛn denw fɛ voilà maliyɛnw i jɔ n b'a lajɛ ni sera ka ara ta peut-être awɔ 9 17 Satfin Boulevard n'i bɛ Bronx kɔnɔ Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ara ko bɛ cogo di? Ne lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma. Bɛɛ tulo b'i la. Ok Mohamed i ka nin diyara n ye. Vraiment trop c'est trop. Yes. Banɛni an ko k'a dabila jamana in kɔnɔ yan. Wa a bɛ dabila par la force. Siga t'a la. N'Ala sɔnna a ma. Ka an banɛni Jara i bɛ se ka mɔgɔ banɛni i t'a dɔn i t'a bɔyɔrɔ dɔn i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn. An ma deli ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Wallahi Jara mɔgɔ bɛ se k'o kɛ. Ko ne ko welcome to New Jersey. On est ensemble.
Kone koko be welcome New Jersey konana. Bon Mali au New Jersey nato do oye état do affaire de New York koro. Ni jatigila de kera ye kulu suro. Bon naba kalama musokoroba no abe wele ko mama national. Ore kele no go jatige. Okay, kafe ara. Ok, Mohamed le parrain. Ninte ka foko anga jugu manjugu. Jugu ya be yoro nete. Parce que jadi kadni. Ala ene da jadro ni kama ni ene zo be ni kisa udi follow. C'était se jugu ya la mais trop c'est trop. Ite mogo banen. Fo ka tla ka potota. Ka pla ka baneni. Mohamed. Ko o tinyebe na nala na krasonama ala teme ko ni korti e doni fitini droni awo no ni adamine de criminal korti ko be ko fe kana a criminal munun karana ko be ko fe ko kana exactement mo na ma jugude wallahi amma bo ambe tunga de fe antala deli ka jugu yake nyogona kwa mais ni mgo mi ko kuta dabla donc aba yola ka foko ya loi jamana de kai nota ni Afrique do amase na ibati gimne droka do jeu la yoroni kele wallahi mais ya mbugolité donc fama o debe aka en juger ka be black place là kono kuma ko beki ke seu qu'on a là sonama ko tribunal ba juger, il y a pas de problème. Bon, ara amba donné ba do ka fo ki ka plenty be civil court la follow. We had the criminal fene be no. Oh, criminal fene be. Bo cliff line na nyeba la mo be kane wele ka bo fa be fe kwa anga dabla ko malien de damado anga ko da me olu kumbe mi angume ka buruja kuma mina olu mo kumbe mi Mohamed, ika kumala tigetere. Ali suro unana bisla uduna mobli mun kono kumbe ka ambane no mobli kono nana. Yora tete mo. Suro ngoro. Utume ka ambane. Donc, an yu duwa udiuni kwa itise ka bla nere wallahi ni tune na droibeta. Wallahi. Parce que ne ma ke ka tinye. J'ai un bon cœur, wallahi. Ne cœur kain trop. C'est Djouyala. Al nere, ne beninke quoi. Hein? C'est malgré moi-même parce que t'as d'abla ou bedo, il ka boîte kono ki baneni. Mais ara, on est ka, ou vidéo follow kaneka, on est bora ka vidéo ke ko ya faruma. Ne kuntu don, moi je les connais pas. Moi ya fara. Et ma femme, ja ya famu ote. Ne ko ngo ya fara ka vidéo ke mo mun dona ne kalina. Akacha 100 personnes qui te nundo ko di ato iko ki ya faruma ko nunto mo ire est-ce que bado ou ya yirana ka foko vraiment ou to mo ye quoi ou klala ka dore ke 3 fois encore Mohamed ika plateau kwa mo to ko manne unine ka mo chama be kuma koko mo de u blala neta nota utene don uten fado uten bado ko mo de u blala wi reda yoru be kuma nen kemere bu be kuma benyana ube bega téléphone kono ima famia mais baneni ne baneni abedabla o jagwa fama Mohamed e ko ni bado ni mo ye ba ay yene banene ti don nti to don jam don mais doaudien ne yi labo ni ka adresse ni ki labo ta tribunal là o doaudien et puis be batene ne bakad ne turu ala hala son sumay ne batene nde nous bado ne batu yo musomi dien utene banene c'est almer ne kuma tembama ne flene mayne ne may ya me ne batu kan turu ne batise kala nyawa ka ntise ka nyawa ka wallahi e ka kuma la tigate mo wora ya fonye wallahi mo wora fonye me sungalo de la nsunendo mo wora ya fonye ko uye mu ki bala ni ko wallahi kuti bado ki ba ku ye mo mi vraiment ko mo sabali le mo nyuma wallahi a fori ko fa do ya fonye
Mais Kabla, n'taou don. Ah, même pas pour quelle raison? N'taou don. Hein? N'taou don. N'taou fado. Ma yinika ala ou don. Ima famia. Noten, nous me se kake, n'doroye comme vous se kake n'dinflain. Pourquoi tout ça? Pourquoi? Hen boudou sukuna chuko. Kojugo aya to tribunal ka ambonyo ko na wakasroka ka anwele kanga yafa. Parce que hen boudou sukuna tant que boudou sukuma sania ute mo ba ne ni dabla. Angon ma do ya jamana mi American jamana ni ya ye ko lu ere bu jo kanene ni kanebane ke banene sharia mwanche otewa ni sharia bora insisa eske olobe ka munga obise kake na fura ko fem ngadi munye kiko ke adamando ala ni mali kundo sa konti bana wallahi sa konti baneni bana parce que ajama beneko ni duba kono dini ajama beneko mimbe seka a régler à la minute ima famia note wallahi nete mo juwe Mohamed rete mo juwe chien folo la ko ki ya fara wallahi ne rete mo juwe mais trop c'est trop trop c'est trop fubedo imalola ikerata ifarata etene do enega malo o mu mesi ima foshi hein foshi ou quoi derrière baneni ou quoi neni le 3 mai oui donc oui baneni kan che baneni nya askrim shati beke abebe mbulu le 3 mai ou a sur plein nimbi le 15 oui une photo ta ko bordel ka une photo publiée ou ka page do ka ko bordel mais ara moyen dabalia bankwa ni nous page créer suina tini o ba so ara do tado abake chowo ne des spécialistes en computer donc aller de ba belabo ima famia ala yu dani ni kama kwa baneni fema be mo barika baneni bi barika bani bon ara na an ta ko nganga ken na flyer la kwa ni yaye buye chokoroba ni mu daroka oni mamediko an ta ko ni salam lafia di akola wallahi ima famia ça fait la mo la mori choko te kele notre Mohamed ne bandi de ni kunye bandi ala kadidi ne sumayara di ima famia note Mohamed ne nyoko bandi flama wulu ara ne nana jabana nkono ya domina ne ye ekumbe no ne de kumbe nyogonka angbe Northern Boulevard ka shukume boy ne no chogodi dia dongo do febi pansu kuna dia dongo do fakali de kumeka nga quartier la ya no bana an woni an sera ko ku ala sera ka to anko wallahi ma soro sino aye malien chama shu blaka tade la barka bane dinte se do udina sa Mohamed foka fembe barka di Mohamed al ni be $1 soro par semaine ni barka bila avec $1000 ka dima abana barka di fembe ni barka di una ibeta gongon fe bon ara ika kuma la tigate anya ika foko nunu na to parce que anu be terminal muna sisa oye o be se ka warko de anya ika fo nunu na to ni yo kono maseka ale avion takana nu use bi pisire kono eritanduru ore te magari ko ye folo wallahi afotukuni Mohamed ça fait pitié wallahi ça fait pitié parce que mbalma ani la mede pourquoi jeneka arrestation ou ma manifester comme il faut abi comme jenebe mine sini yoro jenebe na mercredi do de fait atato rasa ka shola rasa ni rasa tout ta do au mardi wula fait des plaintes diriuma ça veut dire où yoro kumbe kono bwan kono ori ato ama manifestation baye ou ka côté la jeneka minena foi wora tere ni de kundo ara ta fe no koni ne ba yini bela jelen fe e mo de ko e banenna e mo de ko baneni ka boy to socieka ambega nyo sini 8917 Saftin Boulevard we porti
9h30 n'ala sona après an bɛ ɲɔgɔn ta criminel court la donc ko bɛɛ bɛ ban n'a banna Mali la cogo min na an b'a ba extérieur la fana o cogoya la n'ala n'o tɛ on n'est pas méchant on est ensemble like on est ensemble ne yɛrɛ ninnu ye quoi musow de don denmuso bɛ ne yɛrɛ bolo i yɛrɛ k'i denmuso ka bɔ i kɔrɔ k'a ta tunga la jango fo 2 a bɛ mun kɛlɛ na ne yɛrɛ de b'a dɔn i denmuso ka di mɔgɔ ye cogo min n'a fɔra ko olu 2 denmusonin de bɛ tunga fɛ mais kana baara kɛ nin ye ka mɔgɔ an bɛ se k'a fɔ u ye communauté terrorisée de quoi wallahi voilà o bɛ ne ka plainte kɔnɔ u ye communauté terrorisée de a bɛ bɛn Mohamed an ka to court ma quoi ok an b'a to ma bon malien o de tun b'an bolo k'a fɔ criminal court donc u bɛ ni tiɲɛ bɛ mɔgɔ min fɛ ala bɛ tiɲɛ d'o tigi ma o an ka to vérité kɔfɛ dɔrɔn ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ o ye ne ka kuma laban ko ne ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ malien aramata ko k'a ka bɔ sini mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ Queens i bɛ Harlem terrain bɛ se nin yɔrɔ in na o ye terrain E de ye E de bɛ se yen nɔ n'i bɛ Bronx i bɛ terrain D ta ABCD 2 i bɛ terrain 2 ta n'i sera 7e avenue kan i bɛ jigin jukɔrɔ ka don terrain E kɔnɔ i bɛ jigin Saturn Boulevard la n'i jiginna a tɛ bloc kelen yɛrɛ bɔ n'i ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko kɔrɔti dɔrɔn mɔgɔw b'a yir'i la donc n'i bɛ Harlem fana i bɛ se ka terrain C ta ka taa changer ka terrain E ta 42e na ou bien i bɛ se ka terrain D kelen ta ka na changer 7e avenue kan ka terrain E ta E de bɛ taa yɔrɔ la toujours terrain E de bɛ taa yen bon n'i bɛ mobili la fana adresse bɛ yen nɔ i bɛ se k'a don i ka téléphone kɔnɔ GPS bɛ se ara heure jumɛn de don c'est à 9h30 sɔgɔma 9h30 oui mais i bɛ courtroom dɔn jukɔrɔla an bɛ jukɔrɔla de la fɔlɔ n'ala sɔnna u bɛ taa 101 room 101 n'a sera tribunal n'a sera court in na n'a donna room 101 a b'o de ɲini 9h30 ni ala sɔnna an bɛ yen bon komi parti fila bɛ bɛnna kan ko nin ka ban n'ala sɔnna a bɛna ban ara kumakan laban jumɛn de bolo ka di mɔgɔw ma an ka bɔ yan kumakan laban min bɛ ne bolo vraiment trop c'est trop quoi an k'a ɲini an ka solution ɲini maliyɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka haine kɛ an k'a bila ka bɔ dusukun na n'o tɛ minnu bɛ banɛri kɛ hali n'u ɲɛ i b'a dɔn ko haine de b'u dusukun na ko ala k'u changer ko ala k'u changer ko kɔtila taga tɛ dɛ an bɛ fɛ de u ka changer ka dugawu k'u ye quoi olu tɛ se ne tɛ se k'olu su wari si la k'o bɛ ne nafa je travaille je gagne par semaine ne bɛ sara heure de la ne tɛ baara la ko ka n ta ɲini ne bɛ sara par heure de ni heure min baara o de bɛ sara n ye ko ala k'u changer ala ka sabali d'u ma sunkalo ba ala k'u bɔ banɛni na ala ka kumakan wɛrɛ du da kɔnɔ min tɛ banɛni ye voilà i ma ye ko muso bɛ sɛgɛn dɛ peut-être fɛn bɛ bɛ banɛni kɛ i ma den wolo de n'i ye den wolo don o don i tɛ banɛni kɛ i ba ye valeur min bɛ ba diɲɛlatigɛ kɔnɔna na Mohamed walisa ala ka sabali di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali taali ala ka Mali kɔrɔ ara i tɛ sigi a kan komi mɔgɔ caman nana len na kunu yɛrɛ k'a yira ninnu na k'a fɔ ko ala yɛrɛ de tɛ ninnu ka côté la ninnu yɛrɛ ni ala tɛ kelen ye kunu u ni ala tɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ si la kunu u nanen histoire ni mun kɛra u taara don muso min y'o ta jama o da jama tulo kan quoi pour que an ka video in bila u donna u tun bɛ ka ne ba nɛni u bɛ ka ne cɛ ba nɛni u donna mobili kɔnɔ u tun b'o ko de kɛ 2 blocs a tigi y'u labɔ mobili kɔnɔna na k'u ka bɔ a ka mobili o kɛra sɔrɔ an kɔrɔ balimaw ko ni sunkalo ba in na aw bɛ ba nɛni aw b'a dɔn ara ye tɛ ne ka mɔgɔ ye a tɛ ne ka mɔgɔ ye wa i m'a faamuya o muso yɛrɛ taara kɛ e terimuso yɛrɛ dɔ de i dɔnbaa dɔn n dɔnbaga dɔn i m'a faamuya donc k'u ka sabali halisa u ka sabali u ka mɔgɔw ba to yen
baw ma foyi kaw la. Bon balma na ma famu ara kunu unane bisire takana ujigira bisare la uye deme de nyini mogo do fe no se ka nyewu ma ka to bla uni mama national de me nyogon fe ku bi to fe no uye deme nyini o muso fe o muso nyemu ma ko do ka mobile kono u donne mobile kono de uye faneni banen damne o be ka ara nen chogom na o be ka to black fenen de bon unyene na mun ko ta do ko o muso era aka moy muso de akanto ka be ka ara juma ndeni abuka black john ndeni o ne ka mogo de abo nenni dabla bo ku yu kanto ko le mobile de joso kanade o muso sina ka jo sira chamanchela goudron chamanchela ka daile ku ka bo ku fli kenema bo depo yoro la lu manga do ka foko ala bi yoro okay. Vraiment Mohamed o même fait que ka fo vraiment ko vive la vérité jamana be jo wala be jo ka soro banente. Ok, problème tala bon malien ala ka sumalo to laba ko nyuma di en bella jelima. Amen. Ok, Albert, merci beaucoup. Okay. Je vous embrasse. Ok, Kambe. Merci. Yeah. Bon, nous arai vidéo ka foi dans les codes ne be sene mogo ni sembi se ki se consulat sene vraiment ba fe ka ye no ka ira juge akana ke juge kono ko mogo be ka bagaw made mais juge re ka jama ye mogo kana ka testifier ka fo ku be ka mogo terroriser re mogo ni bi se ke i sembi se ki se adresse encore c'est 89 17 Satfen Boulevard avec coïncidé terrain E de bitaille ni bora terrain dingue kono doro ne yiningali ke ko kortu no e tribunal ate ali bloku kelembo o bayi la o video kungurungu do ka se amabi ka foko vraiment amba fe mo fenfe ne de buye kanubai e diko kanubai ere de malien horon den e dametige ko ne ni ere de tika problème ye itifa ka ni me iklola ni bi se ka se sene abidjan ni woni adamne de ni adamne de an me nyona nyere koroke musa tugara ke kibaro fo daimu kaimu ori ato le fly na jeneka mineni na ma manifestation bayo ka côté là parce que comme jenabe mine sini mercredi convocation tara di mardi wula fe bon yere kuma kono beya famu ka fo ko réseaux sociaux sumana beyi klokorola soro ame jamana mun kono o jamana ta permettre ka fo mun gadi mba ke fo iti bala bon na côté ko mun gadi ka ba ke ko fo iti bala voilà on bia ante 50 nyine wa mogo tanchi ante mogo chi an rebia bon malien ni vidéo m'a bla quoi je vais laisser ça entaro ni mena ni Aïssata Sarbeli na bon je la vois pas alors m'a bla quoi abalma ke na dengue Mohamed le parrain assalamu alaikum.